aw minnu sɔgɔlen don anw na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ n k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ a dabɔra o man jugu k'a dabɔra ko kura ko de ka jugu a ka émission man di émission an ka yɛlɛ nisɔndiya dɔnkili a bɛɛ de b'a kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la invité b'an bolo bi invité ɲumanba yanni an ka don an ka invité présenté n bɛ foli kɛ an ka président ye président Asimu Geyita an ka jamana ɲɛmɔgɔ an b'a fo a n'a ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u ni ce u ka baara la u ni ce u ka baara ɲɔgɔnya la o tɛmɛlen kɔfɛ an b'a fɔ ko Ala ka Mali suma Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye Ala ka Mali bɔ a bɔda ɲuman fɛ Ala ka Mali juguw malo kuma ni fili tɛ ban n'an donna minnu gasi la u ka yafa ma kuma ni fili tɛ ban an mana don mɔgɔ gasi la u ka yafa ko kuma ye toden de ni dɔ ta dɔ wɛrɛ b'a kɔ bɔ donc hakɛto ɲini bɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ an ye denmisɛnnin ye an bolo b'an kɔ n'an ye mun fɔ n'o ma ɲa a ka yafa ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna an ka invité ladon invité bisimila somɔgɔw bɛ di yenkaw bɛɛ nse i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye i tɔgɔ ni i jamu ne tɔgɔ ye Masa M Keita Masa M Keita donc Masa M Keita o de b'an bolo bi donc bi tan ye surprise an ma deli ka mun ye diɲɛ kɔnɔ an ma deli ka mun ye bi a bɛ n'o di émission in kɔnɔna la bi an ma deli k'a ye donc maliyɛn den bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ma deli ka mun ye instrument kunda a bɛ n'o de ye bi donc Masa de b'an bolo bi Masa M Keita mɔgɔ minnu t'a dɔn olu bɛn'a dɔn minnu b'a dɔn olu fana bɛn'a dɔn donc yanni an ka don kɛnɛ kɔnɔ ko animateur Adama i bisimila Amin somɔgɔw tara su la kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ i yɛrɛ dun walahi baasi foyi tɛ nse i sicogo ɲ'an ye wa Amin dɔɔni a nɔfɔ sunɔgɔ dɔɔni b'i la walahi sunɔgɔ bɛ na i tɛ ɲɛ kɛcogo la o kɔrɔ kan ma ɲɛ awɔ i siri kunfɛ a ma si n kunfɛ dɛ n sira so yɛrɛ de nka mɔgɔ ma da waati de la baasi tɛ a bɛ ɲɛ a bɛ faamu a bɛ fɔ ko min faamu a bɛ faamu ok an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ donc ko animateur présentera an bɛna segin ka na invité yɔrɔ ko mɔgɔ kan i yɛrɛ de da kɔnɔ a bɔra k'a tɔgɔ n'a jamu fɔ Masa an b'a kɛ Masa ye sa o dɔn ka di bɛɛ b'o dɔn Masa i bisimila tuguni an ka kɛnɛ kɔnɔna la Masa i tɔgɔ ni jamu fɔ Masa e ka baara ye baara jumɛn ye yani n ka ɲɛfɔli kɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ teleso in na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n fana n tɛ ɲinɛ n bangebagaw kɔ n b'u fana fo ko bɛɛ sababu ye min fana sababu ye lase an b'u fana b'o fo ne ka baara ye fɔli ye ani dɔnkili ani fɔli minɛ dilan a baselen fana n ka baara baselen don an ka farafinminɛnw an ka instrument traditionnel ne ka baara baselen don o kan parce que mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo f'i ka k'i yɛrɛ voilà an ka baara baselen don an ka instrument traditionnel de kan a dilanni a n'a fɔli voilà bi a kɔni ɲɛ bɛ bi ta ko in na bi an bɛna segin an kɔ de ka segin instrument traditionnel an ka bamanan fɔlifɛnw olu bɛ cogo min na dɛ an bɛna segin ka taa ye de Adama bi ta o de parce que an ka bamananfɛn ninnu filɛ nin caman bɛ ka boli k'u to bitiw ni fɛnw nana dɔrɔn an ɲinɛ n'u kɔ wallahi i m'a ye alors que olu yɛrɛ de instrument yɛrɛ i m'a ye hali n'i ye boîte kolon ta k'a kongo i bɛ dɔn kɛ an bɛ ŋanw fitiniw mais n'an segin olu ma pati kolonkaw de dilan i y'a ye sa donc n'an segin olu ma sisan k'o bɛ ɲa sa a bɛ daminɛ culture de la n'an segin an ka culture ma an bɛ segin an ka jamana ma jamana bɛ ja dugu bɛ ja ko piripara bɛɛ bɛ ban a bɛɛ bɛ nɔgɔya parce que n'an seginna culture ma sisan Adama cɛkɔrɔbaw bɛɛ k'i ka du lasegin a segin cogo la wallahi Mali bɛ dilan wa a tɛ dilan fɛn ka segin so danbe ka segin so sa wallahi a bɛ ɲɛ président yɛrɛ bɛ lafiya jamana jɔli la o tɛ tiɲɛ yan donc n'a daminɛna ten bi ta de y'o ye bi Masa de b'an bolo bi a bɔra k'a fɔ k'a bɛ instrument traditionnel de dilan i bisimila Masa instrument traditionnel komi jumɛn ni jumɛn ni jumɛn a ka ca bamanan fɔlifɛnw voilà an ka instrument traditionnel i n'a fɔ balaw b'a la kɔrɔw b'a la gɔniw b'a la filew b'a la
fo ka taa se baaraw ni jɛmɛw ni fɛnw ma voilà ani instrument wɛrɛw Tamanu b'a la. tamaw b'a la instrument wɛrɛw Gɔni b'a la. gɔniw b'a la donc n'i y'a faamuya e kelen de bɛ nin bɛɛ fɔ voilà n kelen bɛ nin caman fɔ ɛ maa kelen fɔli fɛn tan ouais ha adama bita mo bita ma nɔgɔ mani ye mani mɛ i ma mɛn a ko la a y'o tiɲɛ dɛ o don n'an marasi to kuma na Wallahi. o hukumu kɔnɔna la masa ne ɲɛ bɛ instrument dɔ de dilan e bolo n ye kura ye dɛ nka ma deli ka ni ɲɔgɔn ye dɛ kɔ fila adama ayi Ami ale de b'a ɲɛfɔ an ye sa nin ye fɛn min y'a donc sisan i bɛ nin ɲɛfɔ an ɲɛna sisan mun yɛrɛ b'i bolo nin o yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ ni instrument ye an ka farafin minɛnw fana i n'a fɔ an ka bamanan minɛnw ni ye instrument in ta k'a lajɛ instrument fila de don fɔliminɛn fila de don ka kɛ kelen ye i n'a fɔ fɔliminɛn fila bɛ fɛn kelen na cɛ kelen na n y'a kɛ dabɔ ko min kama an ka instrument traditionnels ye fɛn mun ye an ka ba dɔw la c'est pas que a tɛ se ka bila a dan ma bɛɛ kɛ a kelen kelen dɛ mais n'an fana ye valeur don a la kosɛbɛ ka valoriser dɔɔni i b'a ye fana a fana dɔ fara culture fana y'an kan kosɛbɛ quoi bon ni ɲɛ bɛ nin instrument nin ye kora ani gɔni kora ani gɔni ale ni gɔni ani kamele gɔni an kɔni ɲɛ b'a la a fila bɛɛ kɔni bɛ fɛn suguya kelen nka dɔ ye kala jɔlen ye dɔ ye kalan korilen e de b'o ɲɛfɔ an ye sisan sisan n'i y'a jateminɛ kora kala bɛ dilan ni kora so sigicogo ni a kala dilan cogo ni gɔni ta tɛ kelen i y'a faamu kora bɛ kɛ ni kala fila ani kelen camancɛ la i y'a faamu bon n'i y'a yɛlɛma gɔni bɛ dilan ni fɛn de ye bois n t'a dɔn n'a bɛ bois ale bɛ kɛ wala bois yiri ale bɛ kɛ ni kala naani i n'a fɔ fila bɛ camancɛ la fila bɛ ɲɛfɛ o fana de b'o a bɛ gɔni sɔn original d'a ma parce que a tɛ vivre quoi i y'a faamu o de y'a différence ye cɛmancɛ gɔni ta ye cɛmancɛ kala ye fila ye kora ta cɛmancɛ ye kelen ye gɔni ta bɛ kuru gɔni ta bɛ kuru voilà o de y'a différence ye tiɲɛ yɛrɛ la e yɛrɛ sɔrɔla k'olu yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ayi Ami ni hakili tɛ maa mun na ça c'est a bɛ fɔ nin ma ko expériment faut être expérimenté a bɛ fɔ a ma cogo di ko génie non génie bɛ Mali kɔnɔ dɛ mɔgɔ tɛ n'i ko génie dɔrɔn i y'a yɛlɛma ka taa tubabuw fɛ nin fara ɲɔgɔn a ma nɔgɔn koyi ni jinɛ de jinɛ ni maa a ma nɔgɔn o diyara n ye i bɔra ka kura ni ngɔni expliquer sisan a bɛɛ bɛ kelen na kura kelen tɛ yan fɛ ngɔni kelen tɛ yan fɛ a bɛɛ de bɛ kelen na i b'a ta dɔrɔn ka taa n'a ye a dabɔ kun y'o de mais ni i bɛ yira dɔ la sa a bɛ nin bɛɛ k'a fɔ non nin kɔni a bɛ se ka kɛ nin yɔrɔ mana tiɲɛ a b'a yɛlɛma nin na mais pour que ko c'est à dire k'o fɛsɛfɛsɛ sisan parce que ko dɔ kala ye fila dɔ kala ye kelen Ami a tɛ différence dɔ yira an n'a ko la ka dɔɔni fɔ o ye tiɲɛ ye voilà a b'o de yira an na sisan an bɛna kura an bɛ taa kura prix la awɔ public an bɛna kura dɔɔni fɔ voilà n'an ye kura dɔɔni fɔ an bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛma tuguni ka taa ngɔni dɔɔni fɔ awɔ an bɛ sɔrɔ ka don question kɔnɔ o tɛ yan o b'a datigɛ n'a y'o kɛ ok a bɛ kura expliquer an ye awɔ an bɛ tila ka na gɔni na o fana sɔrɔ an bɛ sigi ko ne tɛ Mali Sadio ye a yɛrɛ de bɛna nin fɔ an ɲɛna sabu n tɛ jarabi ye a banna koyi Ami ese ka dɔnkili da kɔrɔ ne bɛ se wa Ami jane kun kɛra dɔnkilidala kuma tun bɛ ka denbaya fa nin ye jarabi ye nin ye jarabi ye fura tɛ dɔgɔtɔrɔ fɛ gɛlɛmanba show
Yeah. Didadi. Eh. Yeah. Oh. Merci. Non, Ah, non, tiens. kura ka di. Courant. An ali mam te fɛn fɛn kɔnɔ. I kɔni b'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ ka fɔ. A yɛrɛ bɛ n ka kuma o. Awɔ. Aga kuma. Fura tɛ jarabi la. Ala fura tɛ dɔgɔtɔrɔ. Ami. Ngo. Sisan Sisan an bɛ taa ngɔni na o tɛ. Ami jɛ fɔlɔ. Courant yɛrɛ ye o. Ɔn. Juru joli lo. Kura bibina kura ye juru 21. 21. Mais O dɔ mɔgɔ b'o kelen m'o bɛɛ jukɔrɔ fɔ. ou bien dɔ b'o sanfɛ. Bon mandala dɔw bɛ sɔrɔ a sanfɛ mais ko dɔ b'o jukɔrɔ mandala a kɔni bɛ 21 de la 21. voilà mais fɔlɔ a kun ka ca n'o ye voilà mais bi kɔni a bɛ 21 de la Ouais. mais a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ sɔrɔ a sanfɛ parce que bɛɛ n'i ka Instrument ta. instrument fɔcogo don Ouais, wa ouais. bɛɛ ni fana n'i ka culture tacogo don O ye parce que tiɲɛ. n'i ye kora ta k'a lajɛ Afrique yan a bɛ culture caman kɔnɔ quoi O ye tiɲɛ. voilà bɛɛ n'i ka culture tacogo Masa courant min filɛ i bolo nin tan ne yalima o hɔrɔn b'a fa parce que maa mɛ dɔw kɔnɔ b'a ko jelifɛn don. hɔrɔn bɛ se k'a fɔ parce que kow yɛlɛmana dɔɔni parce que fɔlɔ jeliw de tun b'a fɔ an tun b'a dɔn ten mais sisan hɔrɔn bɛ se k'a fɔ parce que mun na n'i ye culture ta k'a lajɛ tubabuw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka n'a ɲini yan k'a fɔ ayi bɔn olu fɛ olu n'an ka laadaw tɛ kelen. o n'an ka laadaw tɛ kelen mais hɔrɔn bɛ se k'a fɔ i bɛ se k'a fɔ ni a sira u y'a fɔ cogo min na n'i sera k'a bɔ a sira fɛ ten i bɛ se k'a fɔ i y'a faamu i bɛ se k'a fɔ parce que i bɛna i ka art baara de kɛ n'a ye voilà i bɛ se k'a fɔ. D'accord mais courant in n'i y'a jateminɛ i b'a fɔ sisan kitakaw motikaw segukaw kulukorokaw est ce que bɛɛ n'i ka courant don walima a bɛɛ ye courant kelen de. bon n'i ye Mali courant y'an ta k'a lajɛ culture ta k'a lajɛ a bɛɛ ye courant kelen a bɛɛ ye courant kelen parce que an ka fɔlisenw jeliw n bɛ se k'a fɔ jeliw bonda bɛɛ ye kelen yan presque u bɛɛ ye kelen voilà bon ni y'an ka courant ta k'a lajɛ i t'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ kan kelen fɔ. D'accord voilà Ami an ye faamuya sɔrɔ o la parce que an b'a mɛn mɔgɔw da kɔnɔ ko hɔrɔn tɛ courant fɔ jelifɛn don ayiwa cela veut dire que a fɔli a ka kan hɔrɔn ni jeli bɛɛ la c'est à dire a n'a fɔcogo dɔrɔn de don. a fɔcogo don voilà parce que fɔli b'a sɔrɔ maninkala olu ni bɛ taa jeliba ye courant minɛ ka courant yɛrɛ fɔ yɛrɛ hɔrɔnden bɛ kasi. Mais ni hɔrɔn jelikan tɛ hɔrɔnden da hali n'a ye courant fɔ cogo o cogo ayi non voilà E kɔni b'i ta kɛ baarakɛ Wallahi baarakɛminɛ i n'a fɔ artisiya domaine kɔnɔ i bɛ se ka mɛ k'a fɔ k'i bɛ taa jeliya de kɛ n'a ye o fana bɛɛ n'i ka domaine don quoi voilà n'i y'a jateminɛ hali courant yɛrɛ filɛ nin ye ni maninka jeliw y'a fɔ yɛrɛ yɛrɛ i bɛ kasi o ne ko sabali. d'accord Ami ayiwa d'accord an bɛ taa ngɔni na o don ayi an bɛ taa ngɔni na fɔlɔ dɛ an bɛ taa ngɔni na fɔlɔ sisan Ami n'an taara ngɔni na sisan a bɛ ja bɛ ban koyi a ja bɛ ban donc yan'a ja ka ban an bɛ question kɔnɔ n bɛna question poser Masa kun sisan Masa i bɔra ka courant présenter ka ngɔniw présenter i ye musicien de Masa e ka musicien ni e y'a baara daminɛ wagati jumɛn ka na se bi ma. ne ye nin baara daminɛ a mɛnna depuis parce que n wulila ka sɔrɔ so ne fa kun ye fɔlikɛla ye a kun bɛ dɔnkili fana da ale a tɔgɔ Mama Keyita groupe Super Zamaza ale bɛ fa ɲuman an bɛ san mara de la san cɛkɔrɔba bɛ yen non cɛkɔrɔba ala y'a miliji dɔ la ala ka hinɛ a la ka da yɔrɔ suma k'a fara silamɛsiw kan a ka mɛn ka saraka bɔ yɔrɔ o don ala groupe a fana tun bɛ groupe dɔ la yen a ka groupe tun bɛ yen u bɛɛ tun ye famille kelen a n'a fɛrɛ don groupe familial de tun don mais ale de tun ye chanteur ye tun bɛ baara ni balanw ni baraw ni fɛnw de fɔ ayiwa an ka foli bɛ san ka bɛɛ san tɛ voilà san suru ani garankila an bɛ sanga bɛɛ lajɛlen fo Masa tɔgɔ la o don Maïkɛri fana sanga de Maïkɛri Dako Ami Maïkɛri kɔni ko Maïkɛri ya sanga dɔ joli la ne ye Maïkɛri fo kɔni Ami ni cɛ mais ne ye Maïkɛri fo
e ka woson tigi saga fo dɛ ko saga kɛra fama ye ayi bon kama kɛ ni ɲinɛ ye ayi dɛ saga foli bɛ de arranger parce Ah, b'an fila bɛɛ arranger. non non 31 ɲɔgɔn la bɛɛ ye ɲuman sɛri di ma saga nana ka na fɛn d'aw ma woson ma woson du 31 waati o ti ka mali ka denbaya la a da kan bɛ saga fo ka tila ka Mohamed fo yirinin kɔrɔ réparateur an bɛ Mohamed fo Mohamed Togola réparateur yɔrɔ yirinin kɔrɔ awɔ an ma ɲinɛ capitaine Koroko Kati ani Papi Dramé commune 3 ani Zumana Jawara Boulevard ani Bakar Keita le grand marabout international n'o yɛrɛ kɔrɔkɛ chefrela awɔ Kati kɔni an bɛ ka chefrela ko in an ka Bayini fo sa ayi Bayini fo i bɛ Bayini fo i ni Magan fo i ni Masako fo voilà ma Bayini ka sɛ ye Kati chefrela yɔrɔ bam ma Bayini ka sɛ ye ayiwa an bɛ a fo kanubaga de don a da an b'a fo an bɛ Bayini fo sɛtigi Bayini ani sɛsiw a banna o don Bayini folen don o don d'accord donc o tɛmɛnen kɔfɛ yanni an ka don an ka kanubaga dɔ fana fo Tɛtu sergent Tɛtu fo ya fo Tɛngɛrɛla frontière la Tɛngɛrɛla awɔ Tɛngɛrɛla frontière la i ɲɛ b'a la an ka frontière cɛdenw minnu bɛ yen u bɛ baara la dɛ u bɛ baara la u bɛ baara la yɛrɛ olu yɛrɛ de foli ka kan koyi an b'u fo Yɔrɔ. an bɛ tenitigi bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ yan fo Burkina frontière ka bɔ yan fo Tɛngɛrɛla frontière an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala u bɛɛ kulo b'i la min frontière ma bɔ frontière la an ka tenitigi minnu bɛ frontière Ami ngo ni y'a mɛn an bɛ sunɔgɔ parce que olu bɛ kungo de kɔnɔ u bɛ kungo de kɔnɔ dɛ an bɛ hali ne yɛrɛ bi yan mɛ k'i b'i sigi Mali kunnafoni na k'i bɛ kuma kuma ala n'olu sɔrɔ an bɛ ka kɔlɔsi de dɛ o don dɛ tenitigi bɛɛ folen wala o bɛɛ folen don An ma dɔ bɔ dɔ la. gendarme douanier wo Awɔ. an ma foyi An bɔ ka foyi la policiw fo sa. policiw Filefiyɛlaw. u bɛ Ami Ah. olu bɛ fɔ koyi ok olu bɛ fɔ dɛ olu ni foli ka Donc- kan yɛrɛ de Eh. voilà o don masa an ka na nin question awɔ ye masa e ka culture traditionnelle traditionnellement e ye mun yɛrɛ faamuya an ka culture sisanama la bon an ka bi culture sisanama n bɛ se k'a fɔ traditionnellement a jiginna quoi a jiginna awɔ parce que n'i y'a jateminɛ an minnu kan ka an faw ni an bɛnbakɛw mun bɛ ka culture min ta an minnu kan ka a sira tagama an fana bɛ k'o bila ka boli moderne kɔ quoi awɔ o de bɛ ah ka bon masa o dun o n'i ye jeune dépend caman ta mun ka taa a lajɛ bɛɛ piano gitari batterie ou bien u y'o de kanu quoi n m'a fɔ k'a kana kanu dɛ mɔgɔ bɛ i bɛ se ka i bolo bɔ fɛn dɔ fɛn min b'i fɛ yen quoi i ka valeur don a la kosɛbɛ quoi bon sinon moi ne yɛrɛ min filɛ nin ne bɛ guitare fɔ n bɛ batterie fɔ k'ale b'a bɛɛ de fɔ ne b'o bɛɛ fɔ mais ne y'a ye mɔgɔ i ta ye quoi ouais o bɛɛ y'a sɔrɔ n bɛ balaniko kɔnɔ an b'olu fɔ mais min ye segin ka na traditionnel kɔnɔ an ka culture f'an ka valeur don a la o don voilà n'a ye valeur don a la wallahi i y'a ye ni les nigériens ni fɛnw u ka culture la u ka instrument ta ka don ba la ka tila ka don logiciel kɔnɔ ka baara kɛ n'a ye mais i y'a ye an y'an ka instrument bila an bɛ tila ka boli olu ka instrument nɔfɛ alors que an ta ka ca n'u ta ye an ta ka girin n'u ta ye taille o de to i wasolo yiri bɛɛ tigɛra y'a ye tɔni bɛ an bɛna kura de turu sisan an ka foli wasolonka bɛɛ lajɛlen wasolonka bɛɛ lajɛlen mais wasolonkaw de tun t'a kɛcogoya ye awɔ u nana wuli wayi c'est à dire que n'an ye yiri dɔ tigɛ an ka dɔ dan mais non wasolonkaw yiri bɛɛ tigɛ an bɛ wasolonkaw kɔ u ka dɔ fara u ka baara kan sisan wasolonkaw ye damu don gɔni na ni bɛɛ tun y'o fara i ta kan soit sɔrɔ an ka culture sans sɔrɔ an ka instrument wallahi a tun tɛ yɔrɔ si wasolonkaw aw folen don aw ni gɔni fɔ wa aw dan sogo aw ni ko o don culture ninnu kan ka t'u nɔ la i m'a ye tubabuw tun bɛ na u bɛ na ka na an ka fɛnw san ka taa n'u ye u bɛ dɔ nɛgɛ dɔrɔn ka wari d'u ma an yɛrɛ ɲɛ ka ɲi ka jɔ fɛn min yɛrɛ la u ma ɲi ka bɔ yen dɛ u bɛ dɔ nɛgɛ dɔrɔn ka wari d'u ma dɔrɔn u b'o ta k'o feere u b'a fɔ ko o fɛn suyɛnna k'an ka boli a tɔgɔ culture filɛ nin ye fɛn n'a b'i bolo i ta de don sa olu ka na ka n'a lajɛ ka taa o de cɛ ka ɲi mais n'a fɔra k'olu ka na k'a ta ka taa u bɛ na de mɔgɔw bɛna mun filɛ Ami u bɛ na de ka na an ka fɛnw yɔrɔ a ma nɔgɔn donc ka kalan ka valeur kalan ka tila ka taa bayɛlɛma u yɛrɛ fɛ ka kɛ fɛn suguya wɛrɛ e bɛ tila ka wuli k'e bɛ t'o lajɛ o de ka bɔra an fɛ yan a bɔra an fɛ yan gɔni sun t'u fɛ yen foyi yiri sun yɛrɛ ka
min m'an fɛ yan a t'u fɛ o a tɛ wa i b'a sɔrɔ e b'i ka kalan kɛ mɔgɔ de bolo olu b'u ka kalan kɛ Afiriki ka tila ka taa n'o dɔnniya ye e yɛrɛ masa jɔn ye karamɔgɔ ye bon ne karamɔgɔ ye n faw ye i faw parce que i mana kɛ cogo cogo i bɔra min na parce que n wulila ka misiki sɔrɔ an ka so kɔnɔ o dɔn i y'o fɔ bala ni gɔni bara ni jɛmɛ ni fɛnw na ani tamaw na n y'o sɔrɔ an ka so mais min ye gɔni ni kora ani instrument moderne ne yɛrɛ do kalan yɛrɛ o kɔni n yɛrɛ y'o kalan ma taa mɔgɔ fɛ yen k'o kalan y'o kalan yɛrɛ moi hali kora même ni kola kalan yɛrɛ gɔni bɛ ten a dilanni bɛ ten kɔni ma taa mɔgɔ fɛ i ma école des arts kɛ non i ma INA kɛ ma conservatoire kɛ ma chantier sɔrɔ aussi yɛrɛ ka kunkolo gɛlɛya ani ka intelligence o de y'i donni na o de ye n donni na d'accord tama o gɔni o kora o piano o batterie o hali soku ami ne tun bɛ soku fɔ ami ne donna soku fɔlɔ ne donna kalo 3 ami don o don tuma bɛ ne yɛrɛ tuma hali ne bɛ sunɔgɔ i b'a sɔrɔ ami ne bɛ taa n tila ka bila min sɛ ma dege a ba sinji la d'accord masa o ɲininkali bɔlen a kɔfɛ an bɛ segin ka na tuguni an bɛ ɲininkali dɔ togi la i ko i ye Sanka ye i ye fɔli sɔrɔ so ka dɔw sɔrɔ kɛnɛma k'u fara ɲɔgɔn kan mais yalima i ye a baara kɔnɔ i ye gɛlɛyaw sɔrɔ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que n bɛ se k'a fɔ ne ka fɛn bɛɛ ça dépend de moi n ka instrument dilanni n ye instrument min dilanni hali n ye dɔ in min dilan a bɛɛ bɛ dépend ne yɛrɛ la parce que n bɛ moyen i t'a sɔrɔ n bɛ dilanni kɛ ni minɛn minnu ye a sɔrɔli ye problème ye n bolo parce que a minɛn ninnu da ka gɛlɛn ya bon n bɛ dilanni kɛ ni yɛrɛ ka moyen i y'a faamu n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ voilà n ye gɛlɛya caman sɔrɔ ayiwa an b'a fɔ an filɛlibagaw o la sisan vraiment masa min filɛ nin ye min bɛ ka kora fɔ n bɛ gitari fɔ n bɛ gɔni fɔ n bɛ batterie fɔ vraiment an mako bɛ fɔlifɛnw ka sigi so ani dɛmɛ ka kan dɛ a kan ka dɛmɛ n'o y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw tulo b'an na n'o y'a sɔrɔ ayiwa an kanubagaw tulo b'an na u k'a lajɛ masa bɛ se ka dɛmɛ cogo min na parce que olu tulo b'an na dɛmɛ bɛɛ dɛmɛ an tɛ mɔgɔ saba se k'u an tɛ fɛ ka mɔgɔ dɔ tɔfɛ an bɛ fɛ ayiwa a y'a lajɛ a bɛ ka fɔli o don moralement financièrement a tɔgɔ matériellement techniquement ni bɛ se ka masa dɛmɛ ni wari ye o a dɛmɛ ni bɛ se ka dɛmɛ ni kumakan ye o a dɛmɛ ni bɛ se ka masa dɛmɛ k'a fɔ masa tiɲɛ yɛrɛ la fɛn tɛ ne bolo ne tɛ se k'i dɛmɛ ma ne bɛ dɔ dɔn ne se k'i la pousser a wele k'a fɔ a ye weleli an bɛ ka wele plateau ni sigira o de kama ka artistes dɛmɛ artistes bɛ dɛmɛ cogo di an bɛ kuma art okumu de kɔnɔna la an bɛ kuma art de kan an ka mara ka segin so an ka fɔlifɛnw ka segin so théâtre fara dɔnkili kan n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na art ni divertissement a bɛɛ lajɛlen i m'a faamu wa donc plateau in sigilen don de kan donc an b'aw wele mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ se ka masa dɛmɛ a kɛra mɔgɔ fɛn fɛn parce que dɔw bɛ yen i bɛ jɔn olu la k'a fɔ ko olu ka dɔgɔ mais olu bɛ se k'i lase dɔ ma donc an ma jɔ mɔgɔ si de la mɔgɔ bɛ se ka masa lase fɛn dɔ ma a wele masa bɛ n'a ka numéro bila téléphone numéro bila sisan n'a y'a ka téléphone numéro bila donc ni mago b'a la fɛn fɛn na a wele i bɛ se k'a dɛmɛ cogo cogo i b'a dɛmɛ ten parce que fɛn ninnu filɛ nin ye mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ quoi a kelen b'i disi da la mais ni dɛmɛbagaw sɔrɔla sa a bɛ se ka fɛn dɔ bɔ a kɔnɔ mun ni fɛnɛ tɛ kelen o tɛ tiɲɛ yan donc an b'an kanubagaw wele hali sisan an bɛ segin k'u wele tuguni u k'u hakili to masa la u k'u hakili to masa la parce que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ nin k'i ka jamana kɔnɔ an b'a fɔ i ma ko jeune ka fɔlifɛnw tugu ɲɔgɔn na k'u fara ɲɔgɔn kan wa fɔlifɛn kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ duuru tɛ a ma nɔgɔn quoi n'a tɛ an ka masa bɛ gɔni ni tamani fara ɲɔgɔn kan a tɔgɔ tama a ka dɔ la bala b'o la tama b'o la
jeme t'a la fɛn jeme dɔ in la fɛn b'a la kora ni gɔni o ni bala k'o tugu ɲɔgɔn na o tugu ɲɔgɔn na o saba voilà kɛsu fana i bɛ se ka kɛsu in fana bɛ se ka kɛ instrument wɛrɛ i bɛ se k'o fɔ percussion fana i n'a fɔ tama place cogo min na i m'a ye donc o bɛ jate faluminɛ naani a kun ka d'an ye olu kun ye kɛnɛ kan donc a y'a ɲɛfɔ cogo min na o de don donc masa de filɛ nin ye fɔlifɛnw traditionnel u ka bɔ a la a bɛ se k'a dɛmɛ cogo min na a y'a dɛmɛ ten groupe b'i bolo a masa groupe bɛ n bolo voilà o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ groupe bɛ n bolo an bɛ festivaliw kɛ ni y'an wele kɔɲɔ na an b'a kɛ a bɛ kɔɲɔ kɛ o kun jɔrɔ bɛ ne la o mɔgɔw bɛɛ bɛ yɔrɔ voilà ni y'an wele kɔɲɔ na an b'o kɛ ni y'an wele denkuli la ni y'an wele événement fɛn fɛn hali anniversaire an b'a bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna an bɛ komi e bɛna san 20 sɔrɔ an b'i ka anniversaire kɛ d'accord o don problème t'a la Ala k'o jira an na donc masa a ko groupe b'a bolo donc a kelen tɛ baara kɛ a n'a ka groupe de don donc genre e ka groupe ye mɔgɔ joli bon n ka groupe a bɛ dépend parce que n'i ko kɔɲɔ ninnu na i t'a sɔrɔ o bɛ jama dɔ fana demander n'i ko festival fana dɔw la a bɛ jama demander parce que ne ka groupe n bɛ se k'a fɔ a tilanyɔrɔ ka ca i bɛ taa événement dɔw kɛ i bɛ taa sɔrɔ c'est plus traditionnel i y'a faamu voilà minnu bɛ traditionnel kɛ fɛ yɛrɛ voilà i b'olu fara ɲɔgɔn kan voilà ça veut dire que don min na ni min sɔrɔla i n'o nombre de baara kɛ a bɛ se ka kɛ dɔ tɛ o kɔnɔna la a t'a yɛrɛ ka se fɛn fɛn la mais baara n'a tɛmɛ sira don voilà mɔgɔ hakɛ min kan ka jouer nin don o de bɛ jouer karisa e tɛ se ka jouer bi parce que e ka instrument bɔlen t'a la o y'a faamu kuma faamuna d'accord Ami an bɛ bɔ yen sisan an bɔra de ka kora de lajɛ Ami an t'a fɔ masa ye a ka gɔni in fana dɔ fana ko waati bɛ ka koron voilà sisan o la n'o bɔra yen sa différence min yɛrɛ bɛ gɔni ni bala cɛ a bɛ tila k'o fana ɲɛfɔ an ye an kɔni an ye nin lamɛn an tɛ jeli sa nka fɛn dɔ y'an touché i y'o joué an bɛna gɔni de lajɛ sisan ɔ ni tila san danfara min bɛ gɔni ni kora cɛ i bila k'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ye o don voilà. Donc il me se ka da kɔrɔ comme a ye sanga a tɛna bɔbɔ dɔnkili dɔ da kɔrɔ bɔbɔ dɔnkili k'a na ka sɔn i ma sangaw labangasi de bɛgi labangasi ala tɛ dɔn kaban Show de yeah tiɲɛna nin ye gɔni ta ye sa o ɲɛna Ami ka diya ka tɛmɛ nin kan sisan ne bolo maa yɛrɛ wɔsira sa sisan gɔni kora yɔrɔ ɲuman aw yɛrɛ bɛna notiw parce que an kɔni bɛ noti kɛ dɔrɔn bɔ i ye cours kɛ i ye géographie sɔrɔ an bɛ 10 d'i ma mais aw ka noti ye fɛn dɔ ye aw yɛrɛ bolo aw yɛrɛ b'o dɔn sisan danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bon danfara min bɛ gɔni ni kora cɛ danfara bɛ yen parce que n'i ye kora ta k'a lajɛ kora ye mandeng de demi noti ni fɛnw b'ale la yaya bon gɔni filɛ nin ye gɔni bɛ komi jafazɔn fɛn don jafazɔn don quoi ale ye bɛ bila
an ka bamanan dɔnkili ni fɛn ninnu kan direct mais ouais kora la i bɛ taa sɔrɔ kora kɔnɔ i bɛ se ka bamanan dɔnkili d'a kan a b'o nɔti dɔw sɔrɔ i bɛ se ka maninka dɔnkili ni jeli dɔnkili ni fɛn ninnu i bɛ se k'olu d'a kan mais gɔni na a bɛ se ka kɛ mais gɔni ta tɛ komi kora ta o différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani a mankanw tɛ kelen ouais mais sisan ni mɔgɔ min y'i a to kɛnɛ ma ka kora fɔ ka tila ka gɔni fɔ e b'a différence dɔn ne b'a dɔn hey e b'a dɔn hali ni ye nin ta k'a lajɛ hali ni ta ne b'a dɔn e y'a minɛ t'a dɔn mankan tɛ kelen n'Ala ne t'a mankan tɛ kelen dɔn mun t'a dɔn a fɛnw sigi cogo yɛrɛ la mankan tɛ kelen tɛ kelen ani a accord cogo tɛ kelen accordement voilà o tɛ kelen mankan tɛ kelen fana Ayiwa. o de bɛ ka mɔgɔw dabali ban ko a bɛɛ bɛ yiri kelen na filen kelen fana don parce que nin ye filen de ko différence b'a mankanw ni ɲɔgɔn cɛ halisa o de bɛ ka mɔgɔw mais ni min bɛ ka jouer o bɛ bila o fasi de la o n tɛ fasi dɔ in ka mun b'o la bilen sisan ni ye nin dabɔ kun min na a bɛɛ ye walasa ka instrument ka valoriser n m'a fɔ valeur t'a la dɛ mais ne fana se ye min ye ka valoriser parce que i bɛ caman ye turuna ni fɛnw na i bɛ taa sɔrɔ instrument 3 4 ɲunen bɛ yan gɔni bɛ yan fɛ kora bɛ yan fɛ u bɛ instrument caman jouer quoi ne ko pourquoi pas n'an fara ɲɔgɔn kan ni filɛ nin ye a donni ka nɔgɔ fɛn fila de don i bɛ nin bɔ sisan i bɛ se ka n'i ye jagi ni fɛnw da i bɛ se ka jagi kɛ ça veut dire n'i y'a faamu sisan Mali bɛɛ a fila dɔrɔn de bɛ yen non Mali bɛɛ a fila tɛ yen ayi i ma dɔ wɛrɛ dilan kelen de bɛ yen n ye min dilan nin kelen de bɛ yen mais dɔ in o fana ɲɔgɔn tɛ o fana gɔni bala ani kora ni a bon n y'a faamu sisan Mali bɛɛ nin kelen dɔrɔn de bɛ yen kelen de bɛ yen i y'a dɔn sisan mun don n y'a faamu voilà an bɛ faamu na o diyara n ye d'accord masa mais a ka di don nasɔrɔ la a ka caya a ka di n ye n'i ye dɛmɛ sɔrɔ ayiwa n bɛ dɔwɛrɛw n bɛ fɛn wɛrɛ dilan min ni nin tɛ kelen a ye na n dɛmɛ walasa nin fɛn a ka se ka caya dɛmɛ bɛ na o fana n'a cayara sa dɔ fana bɛ se k'i espérer o kan sa maliyɛn den yɛrɛ de dɛmɛ n'an y'u wele u bɛ na wele bilar'u ma donc masa o hukumu kɔnɔna la e ka baara in kɔnɔna la e ye leçon dɔ sɔrɔ i ka baara in kɔnɔ ko dɔ kɛr'i la e masala depuis i ka baara daminɛ kuma fo sisan ko dɔ kɛr'i la mun ma b'i kɔnɔ fiyewu parce que n'i bɛ baara la ko caman b'i sɔrɔ mais fɛn dɔ kɛra e masala mun ma deli ka bɔ e kɔnɔ olu bɛ yen o kow kɛra n na olu bɛ yen mais olu ye comme c'est des choses o ye baara ɲɔgɔnya ni a kɛcogo ye parce que adamaden n'aw jɛra jagoya ye ko ɲi ni nɛnw bɛ kɛlɛ kuma tɛ adamadenw ɲɔgɔn cɛ o ye jagoya ye o ko ninnu an b'o bila wagati se ka minɛ de kɔnɔ parce que ni min kɛ wagati sera o bɛ kɛ voilà mais après e kɔni a bɛ to i kɔnɔ mais i b'a to yen i b'i ka vie continue voilà en tant que artiste komi e ye dɔnkilidala ye i ka public ko bɛ cogo di i n'i ka public cɛ bɛ cogo di i k'a fɔ an ye ouais n bɛ se k'a fɔ kanubagaw bɛ yen kanubagaw bɛ yen kosɛbɛ an ɲɔgɔn kanu fana parce que ne tɛ n yɛrɛ bonya kanubaga ma n tɛ n yɛrɛ bonya i ma mɔgɔ min ye kanu o de bɛ se ka fɛn don i la voilà n'i yɛrɛ bonya o ma a bɛ komi i bɛ k'i ka produit tiɲɛ quoi tiɲɛ voilà parce que mɔgɔ min ye ne kanu o yɛrɛ ne kan k'o de kanu o de ye star ye i y'a faamu ne ni kanubagaw cɛ degunna foyi tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ fɛn fɛn kanu n b'o kanu kosɛbɛ n'i ye n wele kungo la n bɛ ye hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan n bɛ ye voilà gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ Ami a kura ni tama fɛn fila bolo gɔni min fila bolo nin tɔgɔ a fila faralen ɲɔgɔn kan a tɔgɔ fila faralen ɲɔgɔn kan n y'a tɔgɔ da ko Solodeng Solodeng kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye la musique wasolo et la musique mandeng associé n'i ko wasolo i bɛ solo de y'a kɔnɔ solo o tɛ laban bon mandeng n ye deng de tigɛ Solodeng musique wasolo musique mandeng en l'ensemble ouais Solodeng donc ni instrument filɛ nin ye a tɔgɔ ye Solodeng a tɔgɔ ye ko Solodeng a y'an dɛmɛ walasa an ka se ka Solodeng caman dilan k'a bila artistes c'est à dire que fɔlifɔlaw ka fɛn na ni ɲɔgɔn 5 6 mana se ka dilan sa k'a bila musée la
ka tila ka mɔgɔw dege a la k'u dege la ka tila k'u dege a la tun parce que manipulation cogo fana b'a la o ye tiɲɛ dɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na a y'a hakili to masala denmisɛnnin don a mago bɛ dɛmɛ na a kɛra dɛmɛ hakilima ye sa o a kɛra dɛmɛ matériellement ye sa o a kɛra dɛmɛ warima ye sa o a kɛra hali kuma ye vraiment a ka d'an ye a ka masa dɛmɛ n'o ye o masa an b'o fɔ k'i ka numéro de bila i bɛ numéro fɔ an b'o di an kanubagaw ma n ka numéro ye 77 65 79 41 ni mɔgɔ mago bɛ masa la i b'a wele 77 65 79 41 i bɛ masa i b'a sɔrɔ i y'a faamu ni ma masa sɔrɔ sa i bɛ se ka Ami yɛrɛ kɔngɔ Ami i bɛ numéro d'u ma o weleli k'o fana 79 12 97 voilà n'i ye numéro in fila bɛɛ kɔri n'i ma masa kɔni sɔrɔ i na Ami sɔrɔ i y'a faamu masa a mago bɛ dɛmɛ la a mago bɛ dɛmɛ la hali maa min mago b'a la maraji la denba fɔli sumu festival n'a kɔngɔ numéro fɛn fɛn a b'a sɔrɔ a y'a faamu voilà ayiwa Ami an bɛ tɛmɛ ni question komi dɔ kɛra walayi pour bɛ ɲini ka s'a siyɛn kan walayi émission ni heure ko de don heure ko don n'i ka heure sera Ami n'o heure ko ni heure ko kun tɛ sa o an tun bɛ nin wa ma de sa fo sini sɔgɔma walahi nala mais a tɛ se ka bila tan a kɔni hali n'a kɛra komi bala ni a tɔgɔ kura ni gɔni de b'a bolo a masa yɛrɛ bɛ tila fɛn min ka d'a y'a fila la a bɛ kelen fɔ an ye an ka jama fɛn na an ka sɔrɔ ka labɛn nafolo wala masa an b'i bolo dɛ mais n kɔni a kun ka di ne ye ka kapitɛni Koro de fasa da ani na kapitɛni Koro awɔ grand sœur b'a fasa kan ka da dɛ yan fo Kati Kurutum Jarasuba k'o fasa de da o de kun ka di ne ye wa ala yɔrɔ a bɛ tigɛma caman dɛ voilà hali n'i b'a tɔgɔnin don a kɔrɔ a kanubagaw an kɔni aw t'a bɛɛ don a kɔrɔ sa a kana dimi a bɛ kɛ Michael ninnu bɛɛ bɛ yen nka Yirini kɔrɔ a tɔgɔ olu bɛɛ bɛ yen Mamɛdi bɛ yen a bɛɛ fɔlen don Saka Wosontigi a bɛɛ de bɛ yen ayiwa an b'i bolo Kurutum Jarasuba show Koro qui va danser Sina Korotum va danser Sina on va danser Korotum va danser Sina on va danser Korotum va danser Sina on va danser Jarasuba show Korotum va danser Sina on va danser elle va danser elle va danser elle va chanter Sina elle va danser show Korotum va danser Sina on va danser on va chanter Sina on va chanter on va danser Sina on va danser non Ojara Korotum fasa fora wallahi ni ke kɔrɔmuso fasa fora donc yan fo Kati awɔ kapitɛni Koro on va foli ka donc wallahi hukumu kɔnɔna la an ka Kajatu Jarasuba fo Mopti wallahi fo y'a fɔ Sevare an b'a fo k'a ka a bisimila émission kɔnɔ k'a ni foli ka kan wallahi Kajatu Jarasuba bɛɛ b'a wele ko Ina Kɔrɔba Ina Kɔrɔba i folen don a folen don wallahi donc o hukumu kɔnɔna la émission bɛ ɲini ka s'a kuncɛ yɔrɔ la bi ta in jara koyi bi ta in jara donc masa folikan jumɛn b'i bolo ani kumakan kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a di kanubagaw ma mun b'i kun ni kan cɛ parce que n'i ma fɛn mun fɔ yan ni bɔra yan i tɛna se k'o fɔ dɛ donc mun b'i kun ni kan cɛ o fɔ kanubagaw ɲɛna awɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen tuguni kulu bɛɛ lajɛlen bolo bɛ na fɛn sɔgɔlen don nin téléso in na Mali kunnafoni ani Mali kɔkan
nga foli b'u bɛɛ lajɛlen Kulo b'i la. asa ko ala ka kanu to Amen. folikan bɛ yen hali sisan an ka ɲɔgɔn minɛ ya n'an ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ se ka ko caman kɛ Wallahi. ko kɛ ɲɔgɔn kɔ an k'olu dabila ni min ye min kila n'a ma bɛn i ma A fɔ a ye. kɛra a tigila i k'a f'a ye O don. o de bɛ bɛn sinsin jamana kɔnɔ a bɛ bɛn sinsin dugu kɔnɔ halisa an ka ɲɔgɔn kanu kosɛbɛ O don. wala an kana kanu kɛ wari kama an kana kɛ sanu kama an ka ɲɔgɔn kanu kosɛbɛ n'an ye ɲɔgɔn kanu wala jɛ bɛ taa ɲɛ jɛ bɛ laban jamana bɛ ja o ye tiɲɛ wala parce que an bɛɛ ye kelen o ye tiɲɛ wala o folikan bɛ n bolo k'a f'u ye vraiment k'u bɛɛ ni ce u ni baraji fɛn fɛn ɲɛ b'an na wala o diyara n ye adama folikan b'i bolo Amen. Ne ka folikan o fɔlɔ ne b'o bila masa yɛrɛ ma masa yɛrɛ ma ale min yɛrɛ fana nana an ka wele jaabi n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi i bɛ ko sababu ɲuman sababu o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Mali den bɛɛ lajɛlen fo inshallah a kɔnɔ ani a kɔ kan o ye tiɲɛ faramina fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw an b'u fo an b'u fo an b'u fo bi an b'u fo sini inshallah olu bɛɛ folen kɔ sa n bɛ kapitɛni Koro fo ka tila ka Papi Darame fo Papi Darame ka Zumana Jawara fo Zumana fo yan fo Bolibana ka tila ka ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ba n'o ye Bukari Keyita ye le grand marabout international n b'o fana fo yan fo Sabalibugu o folen sa k'an ka musokɔrɔba ɲuman fo n'o ye ya ye ka tila k'an ka musokɔrɔba fo yan fo Cikɛnina n'o ye an yɛrɛ baw ye an bɛ grand sœurs fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka émission kɛ kun ye pour que ka mɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ayiwa dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka masa dɛmɛ ka anw yɛrɛ fana dɛmɛ ka Mali kunnafoni fana dɛmɛ i y'a faamu voilà an bɛ ko ne ka folikan ye ok donc o diyara n ye masa de tun b'an bolo bi masa M a ka baara ye musicien a ka baara ye fɔli de fɔli bɛ fɔli de kɛ fɔli minnu fana don fɔli gansanw tɛ fɔli traditionnel de don a bɛ fɛ k'an ka mara lasegin so a bɛ fɛ k'an ka fɔlifɛnw lasegin so donc mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ ka tila k'a kɛ denmisɛnnin kunta a ma nɔgɔ donc ko bɛɛ ye courage ye donc courage min b'a la tantɔ ne b'a ɲini kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ ni mun bɛ se k'a dɛmɛ bɛɛ fɛnɛ ka jɛ k'a dɛmɛ o courage ka dɔ fara a ka courage kan parce que n'i bɛ dɛmɛ de i tɔ bɛ sankɔrɔta ka taa n'i bɛ dɛmɛ de i tɔ bɛ ɲaga ka taa fɛ donc n bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ surtout an ka tunkarankew aw fɔlen don tunkarankew m'a fɔ aw ɲɛna tunga ma nɔgɔ tunga ma nɔgɔ a bɛ fɔ ko tunga tɛ danbe dɔn donc tunkarankew a b'a hakili to an na a taara fɛn de la anw fɛnɛ bi yan nka n'aw fɛnɛ bɛ yen a fɛnɛ ka hakili to aw ka jamana na masa fɛnɛ bi yan dɛ ni mun se ye min ye n'o bɛ se k'o kɛ masa ye hali ni min bɛ se ka a lataa concert kelen na ye o ti baasi ye o bɛɛ ye dɔ ye donc dɛmɛ bɛɛ ye dɛmɛ donc n'an seginna ka bɔ yen n bɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Mali région bɛɛ fo sanfɛ fo duguma ka daminɛ Mali région na ka taa kuncɛ fɔ a laban na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an ko k'an b'a fɔli daminɛ sisan a ka ca voilà donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Joyilakaw folen don Banikɔkaw aw bɛɛ ani ɲankuma donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen n ka dugawu min bɛ n bolo n b'a fɔ ko Ala ka Mali suma Ala ka Mali suma parce que an filɛ nin yɔrɔ min na nin sisan ni mun bɛ fɛ ka na k'an ka dilan u ka na an ka dilan a ka dilan bɛɛ ye sinon a bɛ ka dilan a bɛ ka tiɲɛ a tɛna ɲɛnabɔ donc n'an jɛna k'a dilan a bɛ dilan bɛɛ de ye donc an ka jɛ an ka Mali ni an ka dilan ɲɔgɔn fɛ o tɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka dɛmɛ kɔ o tɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka bonya kɔ o tɛ kɛ maliyɛnw yɛrɛ ka karama kɔ donc an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn bɛɛ ka ɲi bɛɛ ka ɲi mais an ka jɛ an k'an ka jamana in an ka a sankɔrɔta ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka jamana y'i ka jamana ye dɛ hali n'i taara yɔrɔ la i b'i disi gosi n'i ta de i b'a fɔ ko ne ta ye n ka jamana ye n'i taara jamana wɛrɛ la i tɛna disi gosi n'olu ka jamana ye dɛ o t'i ta ye dɛ mais e ta de y'i ta ye i ka jamana de y'i ka jamana ye maa si tɛ se k'o minɛ i la o tɛ tiɲɛ ye donc o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ ko Ala ka Mali suma Ala ka Mali suma halisa Ala ka Mali suma Ala ka Mali jugu malo Ala ka Mali jugu nagasi Ala ka Mali jugu k'u kɛ cogo di ayi ami i y'a fɔ i m'a fɔ ami donc président Ala k'i sankɔrɔta Ala ka président sankɔrɔta a ye baara min daminɛ nin ye Ala ka baara ɲɛ a bolo kira ka baara ɲɛ a bolo Mamadu ka baara ɲɛ a bolo
a dabɔra anw denmisɛnnin minnu kama k'anw ka hɛrɛ sɔrɔ ala ka hɛrɛ fana jigi anw bɛɛ lajɛlen kan hɛrɛ jigi cɛw kan hɛrɛ jigi musow kan donc o de tun bɛ ne bolo ka fɔ kanubagaw ɲɛna o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ ko émission bɛ bila araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 18 i b'i sɔgɔ Mali kunnafoni TV la i b'an ka émission sɔrɔ inshallah mɔgɔ min bolo bɛ nɛgɛ la Yaya Samake Yapi an bɛ yaafo k'a ni sɛgɛn k'a ni muɲu k'a ni sabali a ma nɔgɔn an b'a fɔ sisan awɔ k'an bɛn araba wɛrɛ merci